Auni yang ma zarafa ka dakabana mino jigina ne ni mano fɛn fɛn mina tɛmɛ jala aka dɔ k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bi Bamako ka ban e mami ni jala sani mandi ye i bɛ se k'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se Falajɛ Ɲamakɔrɔ Academy kɛrɛfɛla la coyi n'i sera Ɲamakɔrɔ Academy kɛrɛfɛla la mina numéro minnu fili jaka n'i y'a fɛn fɛn wele u bɛ so yɔrɔ yirila an filɛ nin Ɲamakɔrɔ Academy dakɔrɔla la coyi walima ni jala sani ka di ye i da ye dɔrɔn i b'a fotoni caro k'a bila ka taa WhatsApp kan an b'a sɔngɔ f'i ɲɛna nɛgɛjuru 2 min mina tɛmɛ jaka a bɛɛ lajɛlen bɛ WhatsApp sanfɛla la wa a bɛ se ka wele k'a la fana wa modèle fɛn fɛn filɛ nin ye ja sanfɛla la k'a fɔ ko nin de y'a bɛɛ ye modèle wɛrɛw bɛ min tɛ nin ye dɛ a y'aw connectelen to sabula mina dɔ wɛrɛ vidéo bila kun minɛn dɔrɔn tɛ feere zarafa ninnu fɛ burumusuw b'a la kasikaw b'a la secret de femme b'a la olu bɛ feere dogodogoni de la secret de femme yɛrɛ kɔni an tɛna o da jama ɲɛkɔrɔ e maa min n'i mago b'a la i b'an wele an b'a yir'i la a bɛ kɛ cogoya min na an b'a ɲɛf'i ɲɛna ka tila tuguni k'a prix f'i ɲɛna n'o tɛ dɔwɛrɛ y'a sɔngɔ kɔ wa taafe tɛ siri kɔkɔ la bilen ka si dɛ pyjama ɲumanninw nanen fana don ani wusulan bɛlɛ